kanda, Ala k'an fara kanda jɔn kan. Alahu Taala kelen pewu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Alahu Taala ye ciden fɛn fɛn ci, a y'o ci ka na mun fɔ an ye? A ye n bato n kelen, n kelen, n kelen pewu. A kana fila fara an kan. A kana taa dɛmɛ ɲini kaburu fɛ. I bɛ taa duwawu kɛ kaburu la de. A kana kolonin fililaw k'aw bisi ɲɔgɔn ye. A kana bolitigiw k'aw bisi ɲɔgɔn ye. N balimamuso, ni bolitigi sara i ɲɛna don o don, i bɛ sa, i bɛ tigɛ boli la. San dama dama bolitigi dɔ bɛ quartier dɔ la Bamakɔ, n tɛ quartier tɔgɔ fɔ, n tɔ n fana ye kɛlɛ déclarer, n t'o kɛ. Ji bɛ n'a boli sira de don. Ka bɔ so kɔnɔ, ka misi finman da, ka muru turu a la, ka muru turu a la yɔrɔ min, ka don so kɔnɔ, mɛlɛkɛli mawutu taara a ka da kɔnɔ. An b'a dɔn a ye muru turu a la, ye min fɔ ko heure fila ko mɔgɔ si kana a lawuli, k'a bɛ na reposer. Repos taara laban saya ma. Repos taara laban saya ma. 2 heures tɛmɛna ka da gosi ka dɛsɛ. Ayi, masa min ko ko ne y'i bila ka na diɲɛ kɔnɔ i ka n bato, k'i sɔnna i ma sɔn, k'i bɛ segin ne Ala ma. Ahan, ja o masa ye belebele bila ka jigin ka na kafirikɛ min bɔ so kɔnɔ. A jotigi misɛnninw bɛ tila misi finman bosoli la tuma min, Ala y'a ka baara kɛ ka da gosi ka dɛsɛ, laban ka da kari. N balimamuso, ka taa bolitigi furulen sɔrɔ, a tɛ se ka bɔ so kɔnɔ, k'u ye dingɛ de sen so in kɔnɔ k'a su don so kɔnɔ. Wa e fɛn fɛn bɛ taa, aw mun b'a baara la, nin b'aw bɛɛ ɲɛ. K'i kana kolonitigiw k'i bisi ɲɔgɔn ye. N balimamuso, n'i ye muso kolonifilila ye Ala bolo, mɔku kɔnɔ, tumu bɛ ka bɔ a tɛgɛ la, tumu bɛ ka bɔ a da la, i bɛ sa i t'i bolo don kolon na. N'i ye fɛn ɲɛnama ye kolonifilila da kɔnɔ mɔku la, i bɛ sa i t'i da don kolonifilila ka kuma la. Kuma tɛ a k'a yɛrɛ kɛ k'a fili. U bɛ nin fɔ ka caya. Mɛlɛkɛnin de nana sogo ba tun bɛ kolonin de fili. Ji yɛlɛla kulu fɛ dɛ, denw bɛ kasi bi de ko malimatu, ko ne ba tɛ foyi la mori kan don kɔ. Ɛ malimatu, ko ne ba tɛ foyi la doma kan don kɔ. Malimatu, ko ne dɛsɛra n ba la. K'a ko ko ji gansan tɛ kumu, ko bɛɛ bɛ t'i yɛrɛ ɲini. N ko nin de ye afirikɛn bɛɛ fili diɲɛ kɔnɔ. Ne ko a ye nin sɛbɛnnen yɔrɔ dɔ de la ko dɔ ka t'i yɛrɛ ɲini yan. Awɔ, ne tɛ taa mɔgɔ ɲini o, ne ŋaniya ka ɲi, ne bɛ taa n yɛrɛ de ɲini. A fɔra k'i kana t'o de kɛ, ko yɛrɛ bɛ ɲini Ala de fɛ su fɛ da la 1 heure du matin. O de ye yɛrɛ ɲini yɔrɔ ɲuman ye. I b'i yɛrɛ ɲini n'i ka ŋaniya ɲumanya de ye, i b'i yɛrɛ ɲini n'i ka sabali de ye, i b'i yɛrɛ ɲini n'i ka sarakati de ye, i b'i yɛrɛ n'i ka majigi de ye. Ayi, mɔgɔ tɛ t'i yɛrɛ ɲini mɔgɔ fɛ. Ala kira ko kisi ni nɛɛma b'a ye, n'i taara moriso la, i taara i sigi, mori ye kolon fili, a ye buguri da, a y'a lajɛ kaye la, a y'a ye biki la, a y'a ci tɛgɛ kɔnɔ, a bɛɛ fa kelen ba kelen, sule ni denba bɛɛ ye kelen ye. Tile 40 n'i sara kɔnɔ, maa t'i kɔ tasuma la, ko Ala tɛ yafa i ma. A ye min fɔ, i ma t'o la dɛ, i taara. Mɛ k'a ye min fɔ i dara la, k'i kafiriyara fɛn ma, fɛn min jiginna Ala kira kan, f'i ka tubi ka siran Ala ɲɛ ka segin ka na silamɛya la de. Mɔgɔ bɛ tulonkɛ k'o ko la. N'a su, ne ba, ne balimamuso, ne lamɛnnikɛbaga, n'i ye tasa fa nɔnɔ kɛnɛ na sa ka banakɔtaga kuyɛri fitinin ɲɛ kelen k'a la, jɔn b'a min? Siriku bɛ ten de. Ni baara 100 b'i bolo k'a ka ɲi, n'a sɔnni fara b'i la, Ala jɛr'i ka baara bɛɛ kɔ. Hey, Ala mago t'an ka baara la koyi, an bɛ k'a k'an yɛrɛ de ye. Diɲɛ bɛɛ ka ban Ala la komi Firawuna banna a la cogo min, a bɛ mun tiɲɛ Ala ye? Diɲɛ bɛɛ k'a bato komi nabi ɲumanw b'a bato cogo min, a bɛ mun ɲ'a ye? Foyi. A tɛ foyi ɲɛ Ala ye. Foyi. A sogora de ka ba ye kaburu kɔnɔ san 7 bɛ ka ba kin. A ko ko sa ninnu bɛɛ ɲin gennen bɛ ba la, u bɛ ka ba kin, ba bɛ kule la kaburu kɔnɔ. Dugu jɛra, a wulila dɔrɔn, a sera alimami ma. A ko: "Alimami, n ye n ba ye sɔrɔ cogo min, a man diya dɛ." A ko: "N taara sɔrɔ sa 7 bɛ n ba kaburu kɔnɔ, bɛ ka n ba kin." A k'i ba ka baara kun ye min ye? Ko ne ba ka baara kun ye koloni filɛ. A ko ko nin ye début de commencement de ye, k'i ba ma foyi y'a la fɔlɔ. Ni diɲɛ diyara i ye cogo cogo, lahara ɲini. Ee, tile 2 diɲɛ kɔnɔ, san miliyari lahara.